an sene aw ka kene mandika ni o ye faso jo kene sogma dolo o tako flana baro kene du kuna fondi o kene du chambla srali o kene du ni asigle ye kene ka jamu ila se awma barabokum ale jago kela ye sigiro benen fleni Bamako maya ola antana ko blada grindala amena kana kuma feminka bi oye Syria munu ni anana kana osoro farajawu oluka la selida dola o la selida min kanana kuna fondi la dobe ka to ko Alain Foka oye mi fo Modibo Keita kan aka sɛgɛsɛgɛlu ani aka ɲininu olu bangena femina ambena kana ansigi bidi o korofo ukulu dalamine ola Kadafi Alain Foka à la CAMA. Bonjour à tous et bienvenue dans ce magazine consacré à l'histoire contemporaine de l'Afrique. Aw bela jeleni nyantuma ani aw bela jeleni sene ni kunafoni kene kan kunafoni mi ni abe krengaren ka ataka anyasi farafina okungan ko kibaria wula ni wakati labanu nunkono. À travers ces grands hommes, Kateme aka mogoba ufe. Nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple. Jote mgo sibolo jamana kono deun douka dofo uka tariku fando ka ojoshi ka boyiko shilatunu. Car un peuple sans histoire est un monde sans âme. Kadaka ni jamana kono deun kera ka fo ko tariku te ula ko dofo te ula obe inafo diemi nenite ala. La délégation du Mali a été guidée dans ces négociations Mali Chideun nana kana nyemene uka kuma nyoganya ula par le souci de sauvegarder sa liberté d'action. Ka sababu ke hamina ko men kumbe ni ode kumbe talike kanablala ko olu kelila walsaka o matanga En ce qui concerne la possibilité de l'unité africaine. Walisaka a laje na sura farafina ka kelinya no be seka walia. Et c'est ainsi Ani ode chogola que nous avons renoncé à la frappe d'une monnaie malienne pour conserver le franc CFA. Ambana wardo dlalima anyere membe faso Mali kofo walsaka sefa wari ko tosena qui constitue le seul élément de liaison des anciens États de l'ancienne AOF. Ni aleye fen kelen pede membe jamana korauka ulusogo nyogona munu kumbe AOF korokono nana. Alors que certains leaders africains appartenant à la communauté française se battaient à la fin de la décennie 50 pour accéder à l'indépendance, Kata soro abalma to munu be ni oluye nyamogo wiye golofina ni olu kunye Francis kulu o mogo dowi tumamina ni olu kumbe kelela ka beni samba kele keme kononto ani biduru walsa ka yerma horonya soro à la tête de micro-États, hukumbe jamana fiti ni unde kuna à l'intérieur des frontières tracées par le colonisateur. dancha ulu kona na dancha munu ni ulu sigira jonya wale abaga ufe Lui avait déjà le souci, la préoccupation, l'ambition Modibo Keita hamin tumbe alela kaba kuna siri kumbe ala de réunir plusieurs territoires au sein d'une fédération. kase ka dugukolo chaman kulu fara nyogon kan no olu ye jamana wiye kulu fara nyogon kan ka ke fara nyogon kan kulu ye Ce qui les rendrait plus forts face aux grands ensembles. o bena fanga ba de di uma ka nyesin kulu ba uma L'indépendance, oui certainement, yerema horonya awa sikatala odo mais pas avec des poussières d'États nga otekeni jamana moronyo nunye sans réel pouvoir, isolés fanga jonjonte munu bulo nube udamana et crispés sur des micronationalismes. nu kelembe kata chogo nyogon kan faso kanu fitini kunkan Le panafricanisme était déjà son souci, ka farafina bela jelen fara nyogon kan okunye Modibo Keita haminan koy sa bataille. akme keleke odi kuson L'unité africaine passait même avant la souveraineté de son propre pays. farafina ka kelenya okunga bon abolo kateme hali aereka jamana ka tere kuntigiya kan Il suffit pour s'en convaincre an dan dron walsa ka daula de découvrir la disposition qui figure dans la première constitution du Mali. ka anya jo sariala sariami ni osebenen do Mali saria sumba folo kononana Peut conclure avec tout État d'Afrique Mali jamana bese ka benkanke ni farafin jamana to bela jelenye des accords d'association ou de communauté comprenant l'abandon partiel ou total de souveraineté benkan munu no be talike farali la nyogon kan ka ke kuluye walima ka ke jekuluye o benkan o be se ka ke ka fo ko Mali be ban aka yere kuntigiya bela jelena walima afandola en vue de réaliser l'unité africaine. walsa farafina ka kelenya be se ka wale a chogomina Fin de citation. saria be mi fo adana o yorola Qui dit mieux? Personne jusqu'à ce jour. jom se ka dofo halibi ka faraninka mugo site fuka se bima Nationaliste ombrageux, Modibo Keita l'était certainement. sigate ala Modibo Keita ale kunye faso landi mugo mi kumbe a faso kanu fuka ta se adana Et c'est ce qui va l'amener très rapidement, o de bena ke sababu ye kanani ayi jona en pleine guerre froide,
à choisir l'option socialiste. Aka Josenta Josemi ni Obestroni Fanga Forobali Kofo, Obeka Kumamina, Oasro l'Amérique Jamana, Ani Russu Jamana, Ulube, Nyogon Fadinyala. À s'inventer un modèle qu'il juge plus adapté, plus conforme aux réalités maliennes. Aka Seka, Chugonya Dlan Aire, Chugonya Nabo Jate Menaka Foko, Ode Nafaka Bo, Wako, Ode Beben, Mali Chugonyama, Adonkama. La révolution scientifique. Mali Nyineni Nasrafe. Archives d'Afrique a décidé au moment où 17 pays francophones du continent noir célèbrent le 50e anniversaire de leur indépendance. Farafinaka Sebenkoro Bemara Yoramina, Odjamuye, Alatega, Tumamina, Jamanatan, Ani Wolonvla, Farafin Jamanaula, ni Ulue Jamanaouye Mono, ni Ulube France Canfo, Ngolofina, Fima Unchela, Tumamina ni Ojamanaoube Kukairema, Horanya Tali, Osam Bidurunanka ou Gintaunke. De revisiter la vie, le parcours, l'histoire de ce leader. Kasegin Farafina, Onyamgo do Uluka Nyanamaya, Anu Temena Sera Munufek, Onyamgo Nunuka Dofo, Ne Uyuka Tarikui, Kaseginke Ukanka Jida Osananka. Qui a durablement marqué l'histoire contemporaine du Mali. Ulu Nyamgo Munu, ni Uluka Nyanamaya, Anuka Dofo, Anu Uye, Nyamgo Yake Chugomina, ni Ukarafenye Min Lakali Mena Sena. Malika ni wakati labanu nunkononana. Et même de l'Afrique de l'Ouest tout entière. Wahali Farafinat Libyan Fanfe, Bolo Kuru Kara Bela Djele. Le Conseil du gouvernement du Soudan est transformé en gouvernement provisoire de la République. Soudan Fanga, Oyelamana Koke, Fangaye Folon, Jamana Togola. La réglementation en vigueur Saria Membe Sena demeure applicable Obiye Saria Membe To Walialila. jusqu'à l'intervention des dispositions nouvelles. Fokata Fode Saka Foko Saria Kurautara. Messieurs, Balmaou. si vous approuvez le projet qui vous est ainsi présenté, La ini Saria mi flenie ni Ausona Oma ou Mindaira Lembe Aula. cette journée constituera pour nous une date historique. Bidon ona ke donye ambolo domi ni anato dofo konana nana to tariku kono. Celle de la naissance de la République soudanaise, Ona ke donye mimbe Sudan jamana bangeni kofo. premier État membre de la communauté Ona ke kuluin jamana foloi. constitué sur la terre d'Afrique. Ni osiglendo 5 ans golofina dugukolokan. Sur le projet de la naissance de la République soudanaise, Ongo ngania mi flawe la ini mi flawe no betalike Sudan jamana bangelila. premier État de la communauté Kulu o jamana folo. constitué sur la terre d'Afrique, Min labena farafina dugukolokan. mais seulement 2 mois après le succès massif du oui, Nga kalofla dron jama bela jelen sonen ko afoli la ko awo ni o awo kera wasai. au référendum pour la communauté organisé à l'initiative du général de Gaulle. Kandili o sempe ni o referendum ye mimbe kulu in kofo. Min labena général de Gaulle ale ka ngania fe. Et c'est lui, Modibo Keïta, Ale Modibo Keïta. qui en devient le président du gouvernement. Ale de nana kana ke fanga nyemgoy. Mais ceci n'est pour lui qu'une simple étape. Nga Modibo Keïta ere bolo nin koni sendanya fitinin dronde ni sendanya gwanzan dronde. Son ambition est beaucoup plus importante, plus globale, moins personnelle. Dusu mimbe akono ngania mimbe akono ode kabu. O ngania o ye ngania bakurubala mai nga yere nafa fanchite ala. Il rêve de la création d'un État fédéral en Afrique de l'Ouest. Abe miri farangon kan jamana o sigili la 5 ans farafinat libyan fanfe bolo fe. Un grand ensemble fédéral qui sera plus viable que les micro-États. Anake farangon kan kulu baye min yanamaya chugo nafsaya kateme jamana fitinu kan. Divisé par des nationalismes étriqués. Olu munu faralen don ka bo nyogona ni jamana kanu hakil nawnye minu kuntagala kasuru. Une idée qui ne plaît pas du tout au président Félix Houphouët-Boigny de Côte d'Ivoire. O hakil na o kara fanye mi mabbe abada Félix Houphouët-Boigny ma Côte d'Ivoire jamana kuntigi. Qui va s'y opposer avec beaucoup de force. O min bena kana o ko ka anyini ko bali ni aseko damayira bey. Mais le poids dont jouit le président Houphouët auprès des Français Nga fanga mi kumbe jamana kuntigi Houphouët-Boigny na Franska ou ulu kerefe. ne le décourage pas. O ma Modibo Keïta farifaga. Modibo Keïta va se lancer dans une longue campagne pour convaincre les Africains Modibo Keïta bena wulika job badike walsa ka farafindenw la famia. du bien fondé de cette idée de fédération. Kanyasi ni hakilna ima mimbe farangon kan kulu kofo. Modibo, le fils d'un commis expéditionnaire principal d'Aba Keïta et de Atouma Kamara, naît à Bamako. Modibo ale sebeninkela do denye ni oye Daba Keïta ye ani Atuma Kamara de a bangena Bamako. Seule ville de ce qui était encore le Soudan français. O dugumi no jatele kundo kafoko oye Sudanyemi kumbe Fransi Kamara koro. En juin 1915, O kera san bakele keme kononto ani tanduru o wasiwara kalola oye san kalo woronai. dans une famille musulmane d'origine malinké. O kera du do kono du mi ni silamɛya bɛ senna o du kɔnɔ ni maninkaw de don.
Le jeune homme va connaître les salles de classe surpeuplées de l'école primaire de Bamako. A fitini nama a bena kana don kalanso min kɔnɔna na o y'a sɔrɔ o kalanso falen don kosɛbɛ ni o ye duguma kalanso ye Bamako yan. Avant d'entrer en 1931 san 1931 na à l'école Terrasson de Fougères qui va devenir par la suite le lycée Askia Mohamed. a donna kalanso dɔ wɛrɛ la min tɔgɔ ye ko Terrasson de Fougères o bena laban ka wele ko lycée Askia Mohamed. 1er avril 1936 san 1936 o kungodibi kalo tile fɔlɔ n'o ye san kalo 4nan ye. Alors élève à la célèbre et prestigieuse école normale William Ponty de l'île de Gorée au Sénégal. A nana kana don kalanso dɔ la kalanso min n'o ye kalanso dawulama ni kalanso barikama don n'o bɛ wele ko école William Ponty min filɛ nin ye Gorée gun kan Sénégal jamana kɔnɔ. Il va sauver de la noyade un certain Émile Derlin Zinsou. A bena cɛ dɔ kisi ka bɔ jilatoli ma min tɔgɔ ye ko Émile Derlin Zinsou. Celui qui deviendra plus tard, en 1967, le président du Dahomey. O min bena laban wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni san 1967 ye ka kɛ Dahomey o jamanakuntigi ye. Quelques mois après ce petit exploit, kalo dama o kabako fitinin tɛmɛnen kɔfɛ il sort major de sa promotion. a nana kana a ka kalan kun cɛ ka bɛɛ lajɛlen dan ni wasa ye. L'observation de ses professeurs est simple. A ka kalanfaw ye fɛn minnu kɔlɔsi ko sɛbɛn a ka sɛbɛn kan o ka nɔgɔn. Instituteur d'élite très intelligent mais anti-français. U y'a fɔ ko kalanfa kisɛ kelen fili don ka hakili ka di fo ka taa fɔ ko a to ten ko nka ko a tɛ tubabu faransikaw fɛ. Agitateur de haute classe à surveiller de près. Mɔgɔ don min bɛ mɔgɔw la wuli ka mɔgɔw la muruti ko wa ko janto ka kan ka kɛ a la kosɛbɛ. Fin de citation. O ye o kuma bannen. Son diplôme d'instituteur en poche, Modibo Keïta regagne son Soudan natal. A kɛlen ka a ka kalanfaya kunna wolo sɛbɛn n'o ye diplôme ye k'o sɔrɔ k'o bila kun. Modibo Keïta kɔ seginna ka na a woloyɔrɔ Sudan jamana kan. Il débute sa carrière à l'école rurale de Bamako-Koura. A sɔrɔla o la k'a ka l'école karamɔgɔya ka o daminɛ Bamako-Koura o togoda kalanyɔrɔ min bɛ yen ni o ye école rurale ye. C'est le moment où apparaît dans les milieux enseignants une prise de conscience de la condition du colonisé. O tuma de la kalanfaw olu cɛma mɔgɔw nana kana bɔ u yɛrɛ kalama mɔgɔw nana kana hakili sɔrɔ min ni o bɛ tali kɛ mɔgɔ maralenw olu la n'olu ye jɔnw ye. Le débat politique étant interdit aux Africains, Politikiko kumaw o kɔnɛ kun do farafindenw olu ta fanfɛ. Modibo Keïta, Mamadou Konaté son ancien maître, Modibo Keïta ani Mamadou Konaté ni o ye a karamɔgɔ kɔrɔ ye. Mambi Sidibé et d'autres instituteurs fondent en avril 1937 l'association des lettrés du Soudan. Mambi Sidibé ani kalanfa wɛrɛw olu nana kana fara ɲɔgɔn kan ka kulu dɔ sigi sen kan min bɛ mɔgɔw kalannenw kofɔ Sudan. O tɔn nana kana sigi ka bɛn ni san 1937 o kungodibi kalo la ni o ye san kalo 4nan ye. Même s'il se déclare officiellement apolitique, hali n'a sɔrɔ ko jɛkulu nin ko a y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ ko a tɛ politiki kɛ. ce mouvement ne se prive pas d'aborder les thèmes interdits. Nka o temps o tɛ a yɛrɛ bali ka da don kisaw la kisa minnu ni olu kɔnnen don. L'arrivée au pouvoir du Front populaire en France, Politiki tɔn min bɛ yen ni o bɛ jamana kɔnɔdenw kofɔ ni an ko ma ko Front populaire o kɛlen ka fanga sɔrɔ Faransikaw fɛ yen. va quelque peu décrisper l'atmosphère. O bɛna kɛ sababu ye ka kɛnɛ ka a lafɛrɛ dɔɔni. Et Modibo Keïta, Mamadou Konaté O la Modibo Keïta ani Mamadou Konaté vont en profiter pour lancer le syndicat des enseignants. olu bɛna bɔ o de nu ma ka kalanfaw ka lafasali tɔnw ka o ko sigi sen kan. 1943, c'est l'année où Modibo Keïta est nommé directeur du cours normal de Sikasso. San 1943 san na o kɛra san ye san min na Modibo Keïta ale nana kana suganti ka a kɛ kalanso min bɛ Sikasokaw olu fɛ ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye. Avec pour mission la formation d'instituteurs. A ka baara o kun bɛ taa ka ɲɛsin kalanfaw olu kalanni ma k'u labɛn. Il en profite alors pour fonder avec son ami Jean-Marie Koné A nana kana bɔ o jɔyɔrɔw fɛnɛ nu ma a terikɛ dɔ bɛ yen ko Jean-Marie Koné. L'œil du Kénédougou, un journal séditieux au titre significatif. Ka kunnafoni sɛbɛn dɔ ladan min tɔgɔ ye ko l'œil du Kénédougou ni o ye Kénédougou ɲɛkisɛ ye. O ye kunnafoni sɛbɛn ye min ni a bɛ mɔgɔw la muruti ni kɔrɔ bɛ a tɔgɔ fana na. Qui dénonce sans concession le système colonial. O lakalita sɛbɛn min filɛ o ye o bɛ kɔni kɛ ka taa sɔrɔ a ma tɔto ka ɲɛsin jɔnya ko ma. Une parution qui va permettre à Keïta de se faire un nom. O sɛbɛn min bɛ bɔ o ye o bɛna kɛ sababu ye Modibo Keïta ma ka tɔgɔ di a yɛrɛ ma. Malonga Fidèle. Malonga Fidèle. Matricule 780 dans l'armée. Numéro matricule a dɔɔnin bɛ ni numéro min ye o ye ka 7 kɛ ka 800 kɛ nantigiw olu ka tɔn na.
Je suis ancien combattant. Ne keleke chokoroyi. Je suis engagé volontaire dans l'armée française. Ne alatiga nyerama ka don France ka uluka nantiki kulula no yuka swasu ka toy. Nous avons fait la guerre. Anye keleke. C'est nous les héros de Birakem. Ande kele nganawye. Piratem koni. Héros de Birakem. Anye piratem nganawde. J'ai dit bien que le 27, on nous a attaqué avec les chars. Ne a foten ko kalotle mugan ani wolonvla ubina ankan ni keleke wotrowie. Et notre batterie Ani anka mugujugu kumbena no ye batterie a démoli 45 chars. O sera ka keleke wotro pinani duruchi. On nous a envoyé, maintenant la France libre, allez-vous occuper là le point d'eau qu'on appelle Birakem. Jida dok me an kumeta kata yenyoro kwa wo mena ko kolosi. Mibe wule ko giladen. Moi je croyais que Birakem c'était un village. Ne kumba ameri ko Birakem ko kunye dugude. C'est là où j'ai traité mon capitaine. O yoro de la ne nga capitaine Furakay. Mais mon capitaine, vous êtes tous les blancs sont des sauvages. Akuma fan ko tubabu oluye bagaundi. Yari. Même pas un heure comme ça. Kele de kumbe hali bin yere o kunte. Il y en a pas. O fin kunte. Après la Seconde Guerre mondiale, à laquelle les Africains ont très activement participé, Bien keleba flanan temenen kofe o keleba flanan mi ni farafinde unye ou ni rota ou la kosobe. se sont battus sur tous les fronts. Uye kele daka o bela. La métropole est un peu contrainte d'apporter quelques changements, quelques améliorations dans le traitement et le statut des territoires des colonies. Jonya kuntigu no ye français wajibi kundo uluma ukana ni yelemali dowi. Yelemali dama mugo mina chogola. Ani sigi kamunu fanabe dugukolo munu ni jonya be kake uluka. Modibo Keïta va profiter de cette ouverture, de cette brèche, pour entrer en politique. Modibo Keïta abena bo o daileli de numa ani o womi bolen floi. Walsa ka don politique la. Le 21 octobre 1945, Samba kele keme kononto binani ani duru au comité kalotle mugan ani kelena ni oye sankalotanaï. il est candidat aux législatives. Anana kana mchaboke wasaden kalataula. Une première participation qui se solde par un échec puisqu'il est largement battu par Fili Dabo Sissoko. Asien fola ka isendo ala ayedug masarache. Kadaka achira kosobe Fili Dabo Sissoko fait. Qui à cette époque domine la scène politique soudanaise. O wakati kama Fili Dabo Sissoko politiko nasra fait ale de kumbetenka. Il est troisième derrière Mamadou Konaté. Modibo Keïta joro sabananta Mamadou Konaté kofe. Après la tenue à Bamako du Congrès constitutif du Rassemblement démocratique africain, le RDA, RDA ni obe faranyogon kan kofo farafina oka ton sigi chugo saria ou ladja temenen kofe ni oye congrès Bamako. les hommes politiques soudanais, exception faite de Fili Dabo Sissoko, Politique muga munu kumbe Soudan adon kama fona bora Fili Dabo Sissoko la. vont fonder l'Union soudanaise, la section locale du RDA, Olubena kana Union soudanaise ko sigi 5 ans. Ni ode RDA bolo faraye yan. présidée par Mamadou Konaté. Ni o nyamuga be Mamadou Konaté bolo. En janvier 1947, Samba kele keme kononto binani ani wulunvla o binawulen kalo la ni o sankalo foloy. Modibo Keïta en devient le secrétaire général. Modibo Keïta ale nana kana ke o furuba kalatigi. No secrétaire général. Dans son fief de Sikasso, il saisit toutes les opportunités, toutes les occasions pour défendre les droits des populations. Aka ton yɛrɛ makɛyɔrɔ la ni o ye Sikaso ye. A bɛ bɔ cogoyaw bɛɛ lajɛlen nu ma, a bɛ fatawu ninnu bɛɛ lajɛlen don a bolokɔrɔ. Walasa ka se ka sigida mɔgɔw ka hakɛ ye min ye k'o lafasa. Il va même jusqu'à adresser une lettre au ministre de la France d'Outre-mer. A taara yɛrɛ fo ka taa se lettre dɔ sɛbɛnni ma k'o ci Faranskaw ka ministre min bɛ yen n'o ka baara bɛ ɲɛsin kɔgɔji kɔfɛ jamanaw ka kibaruya ɲɛnabɔli ma. Pour dénoncer le régime esclavagiste instauré dans le cercle de Sikasso. Walasa k'a ka nisɔngoya ka o jira k'o ɲɛsin jɔnya tagabolo min sigilen don sen kan Sikaso mara kɔnɔna na. Par l'administrateur Rocher. Faranskaw olu ka ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ ni ale tɔgɔ ye ko Rocher. Cette lettre va lui valoir quelques mois plus tard de se retrouver en prison pour 6 mois. O lettre o bɛna kɛ sababu ye taalen ɲɛfɛ Modibo Keïta ka a don kaso la ka kalo 6 kɛ. Professeur Amadou Traoré, vous étiez déjà un de ses proches à cette époque-là. Professeur Amadou Traoré e kun ye Modibo Keïta o masurunamɔgɔ ye nin wagati ninnu kɔnɔna na. Quelle était la raison invoquée pour l'incarcérer à la prison de la santé? Sababuya jɔnjɔn jumɛn de bɛ yen minnu ni olu nana kana fɔ walasa ka Modibo Keïta ka minɛ ka datugu kɛnɛya kaso bon na. Quel était le chef d'accusation retenu contre lui? Jalakilikun jumɛn de kun bɛ yen min fɔra ka o ɲɛsin Modibo Keïta ma. C'était à la suite
d'articles parus a ma sɔrɔ la lakalita sɛbɛn dɔ kɔnɔ sɛbɛnni dɔ kibaruya mɛnni o kɔnɔ au sujet de la répression qui sévissait min tun bɛ tali kɛ lajabali min tun bɛ sen na à Sikasso Sikasso et au cours de laquelle répression il avait pris fait et cause pour les paysans. o lajabali senfɛ Modibo Keyita a kun wulila ka cikɛlaw ka olu lafasa En 1946, o kɛra san 1946 san lorsque l'Union soudanaise RDA a été créée, tuma min na ni Union soudanaise RDA ni o nana ka na ladan il y avait encore les séquelles de l'indigénat. kɔlɔlɔw olu tun bɛ kɔlɔlɔ minnu ni olu tun bɛ tali kɛ mɔgɔw jateli la bolokɔnɔ mɔgɔw ye Et le pouvoir des chefs de canton, ani jamanatigiw ka fanga fana tun bɛ qui fait que des abus étaient courants dans les villages. o de y'a to min ye dantɛmɛwalew ye olu tun bɛ kɛ kuma bɛɛ togodaw la Et Modibo Keyita se faisait le défenseur de tous les paysans ani Modibo Keyita ale tun bɛ a yɛrɛ kɛ cikɛla bɛɛ lajɛlen lafasabaga de ye qui se réclamaient de l'Union soudanaise RDA. cikɛla minnu ni olu tun b'a fɔ ko olu ye Union soudanaise RDA tɔndenw ye Alors c'est à la suite de ces activités à ce niveau-là k'a masɔrɔ nin baarakɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen na hakan na qu'il a été inculpé de provocation, etc. ko a nɔ minɛna ko a ye dalaɲininiw kɛ ani fɛn caman caman wɛrɛw Et il a été poursuivi. a nɔ minɛna o cogo de la Donc on a choisi de l'envoyer comme secrétaire o la a sugantira ka a ci k'a kɛ i n'a fɔ secrétaire du député Mamadou Konaté à Paris. ka kɛ wasaden Mamadu Konate o ka secrétaire ye Paris Et c'est pourquoi la poursuite qui avait été intentée contre lui o de kama nɔminɛli min kun taara sariya nasira fɛ ka ɲɛsin a ma au Soudan français, ka taa sɔrɔ a bɛ Sudan français kɔnɔna na yan eh bien, a été exécuté à Paris par son arrestation. o nɔminɛli o nana ka na waleya o kɛra Paris ye a ka minɛli senfɛ À sa sortie de prison, Modibo Keyita retourne au Soudan, Modibo Keyita a bɔlen kɔ kaso la Faransi a kɔseginna ka na Sudan où il reprend ses activités politiques. a y'a ka politigiko baaraw daminɛ kura ye Il prend une disponibilité professionnelle pour se consacrer entièrement à la vie de son parti, a nana ka na yamaruya ɲini a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw olu fɛ walasa a bɛ se ka i ɲɛsin cogo min na a ka parti la ɲɛnamayali ma l'Union soudanaise, ni o ye Union soudanaise ye ce qui lui permet d'être élu à l'Assemblée territoriale soudanaise en 1948. o de kɛra sababu ye ni a nana ka na suganti lasigili o senfɛ min bɛ Sudan ko fɔ o nana ka na kɛ san 1948 na À la mort de Mamadou Konaté, le chef du parti, parti ɲɛmɔgɔ Mamadu Konate o fatulen kɔfɛ il n'a aucun mal à lui succéder à la tête de l'Union soudanaise. a ma kɛ gɛlɛya ye fiyewu Modibo Keyita bolo ka Mamadu Konate ka o nɔna bila parti ɲɛmaya la Un pas supplémentaire est franchi sendaɲa wɛrɛ fɛnɛ o kɛra tuguni ɲɛfɛtagali la en 1956 o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1956 ye avec les élections législatives qui lui ouvrent les portes du palais Bourbon. ni wasaden kalataw ye mun kɛra sababu ye ka daw yɛlɛ a ye Bourgon o masasigiyɔrɔ la L'Assemblée nationale française. ni o ye faranskaw olu ka wasabulon ye En octobre, il en devient le vice-président. komite kalo la ni o ye san kalo 10 ye a nana ka na kɛ o ɲɛmɔgɔ dankan ye Sa fulgurante ascension se précise en novembre de la même année o san kelen na ka bɛn ni nɛnɛba kalo ye ni o ye san kalo 11 ye dɔ farala Modibo Keyita a ka sanayɛlɛ barikama kan puisqu'il est élu à la mairie de Bamako. a nana ka na suganti Bamako sigida ɲɛmɔgɔyaso la ni o ye mairie ye En 1957, san 1957 san Modibo Keyita entre dans le gouvernement français. Modibo Keyita donna Faransi jamana fanga kɔnɔna na Il est d'abord secrétaire d'État à la France d'outre-mer, ale nana kɛ faso ka secrétaire ye ka a ɲɛsin Faransi kɔkɔji kɔfɛ jamanaw ma dans le gouvernement de Bourges Monori. fanga kɔnɔna na fanga min n'o bɛ Bourges Monori k'ale kofɔ Modibo Keyita va également être fait secrétaire d'État à la présidence Modibo Keyita bɛ tila fana tuguni ka kɛ jamana masakɛ sigiyɔrɔ o secrétaire ye dans le cabinet formé par Félix Gaillard. masakɛ masuruna kulu kɔnɔna na ni o ye cabinet ye n'o sigira sen kan Félix Gaillard fɛ Il est de tous les grands rendez-vous et prend la parole sur toutes les tribunes puisqu'il se montre un remarquable orateur. ɲɔgɔn kunbɛnba fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛla Modibo Keyita b'o ju la wa kuma lajɛrɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la fɛnɛ a bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen na ka da kan a ka kumaw fɛ a y'a jira k'a fɔ ko kumadɔnba ŋana don ko kumadonso don Il exprime ses idées avec franchise mais avec un peu plus de diplomatie qu'à ses débuts. nka a b'a hakilinataw ka olu fɔ ni tiɲɛjalan ye nka a bɛ o fɔ sɔnnɔgɔya la ka tɛmɛ a ka politigiko kɛlɛw daminɛ wagatiw kan Il a compris le jeu politique. politigiko yɛrɛ bɛ cogo min na diɲɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ a ye faamuyali sɔrɔ o la kaban Mars 1958.
san ba kelen kɛmɛ kɔnɔntɔ bi duuru ani seegin o taraba kalo la ni o ye san kalo sabanan ye. La conférence des chefs de gouvernement africains fanga ɲɛmɔgɔw olu ka lajɛ min bɛ farafindenw kofɔ. ce matin n'est pas encore terminé à l'heure où je parle. On aura le communiqué final que dans la soirée. O daminɛna sɔgɔmada in na nka a ma ban fɔlɔ. Kunnafoni laban o bɛna kana sɔrɔ de fɔ sufɛla la. Pendant que les ministres métropolitains et africains étudiaient ainsi les institutions de l'Afrique, ministre minnu bɛ yen ni olu bɛ farajɛ jamana fi ka ale kofɔ ani minnu bɛ farafin jamanaw kofɔ olu tun bɛ ka jateminɛw ka olu kɛ ka ɲɛsin farafinna u ka lasigidaw ma. Un luxueux ouvrage de l'éditeur Robert Lang, La France en Afrique, nin gafe cɛɲumanba min filɛ nin ye min labɛnna sɛbɛnnikɛla fɛ Robert Lang n'a gafe tɔgɔ ye ko Faransi o bɛ farafinna. Qui rappelle par la photo les réalisations que la France a accomplies dans le continent noir, était présenté à la presse par M. Modibo Keïta. O bɛ hakilinajigin kɛ jaw fɛ Faransi ye baara minnu kɛ golofina o gun kan o kun nana kana da jira kunnafonidilaw la i n'a fɔ o da yɛrɛ la cogo min na jamanakuntigi Modibo Keïta la. Secrétaire d'État à la présidence du Conseil et député du Soudan. Ni ale Sudan o wasaden ye wa jamana fɛnɛ ka kalatigi don min bɛ kulu ɲɛmɔgɔya ka o kofɔ. M. Modibo Keïta a bien voulu nous déclarer à ce propos. Modibo Keïta ye min fɔ an ɲɛna ka ɲɛsin o gafeko ma o filɛ nin ye. J'ai parcouru avec beaucoup d'intérêt l'ouvrage de M. Lang. Ne ye gafe in kɔnɔna lajɛ ni nisɔndiya ye Lang ka gafe. Intitulé Présence de la France en Afrique. Ni o tɔgɔ ye ko Faransi o yeli farafinna. Cet ouvrage o gafe min filɛ nin ye présente une caractéristique o bɛ yecogo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de jira qui m'a frappé. min magara ne kan. C'est que elle ménage la susceptibilité quelque peu chatouilleuse des Africains. O de filɛ nin ye k'a fɔ fɛn fila de ɲagaminen don k'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn in a bɛ maga mɔgɔ kan dɔɔni min bɛ tali kɛ farafindenw na. En effet, dans certains ouvrages de même genre, o de la nin gafe ninnu n'a ɲɔgɔnnaw dɔw la nous étions habitués à voir an tun delilen bɛ ka fɛn min ye sur une page o ye sɛbɛn ɲɛfura dɔ kan n'o ye page ye les misères en Afrique et sur la page suivante les belles réalisations de la France. Farafina ka kɔli ni a ka dɛsɛw n'a ka fantanya de tun bɛ ye ani sɛbɛn ɲɛfura dɔ kan n'o ye page wɛrɛ ye Faransi ye koɲumanba minnu kɛ olu tun bɛ danna tigɛ ye. Je Lang au contraire. N balimakɛ Lang ale ta ma kɛ ten dɛ. Dans le souci de montrer l'œuvre de la France. Nka haminako min tun bɛ a la o ye fɔlɔ ka Faransi bɛ min na Faransi ka kɛwale ye min ye ka o jira. Non seulement en Afrique. Farafina kɔnɔna na. Mais nka dans le monde entier. Diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. S'est penché davantage. Gafe in sɛbɛnbaga a nana ka na taa ɲɛfɛ ka miiri. Sur le caractère scientifique et culturel de l'œuvre de la France. Cogoɲaw olu kan cogoɲa minnu bɛ tali kɛ ɲinini ani lɔnni na min bɛ Faransi kofɔ. 1958. San 1958 na. Il souffle comme un vent de sédition, une poussée nationaliste. Wulikajɔ o kɛra i n'a fɔ faso kanu o fiɲɛba fiɲɛ min ni a bɛ murutili kofɔ. Dans les territoires, dans les colonies françaises. O nana ka na kɛ Faransi ka jamana maralenw olu kan ani dugukolow kan. Notamment en Algérie, en Asie et dans les régions du sud du Sahara. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na Algérie jamana kan Asie ani marayɔrɔ minnu filɛ nin ye Sahara o woroduguyan fanfɛ bolo fɛ. La Seconde Guerre mondiale à laquelle beaucoup d'Africains ont participé. Diɲɛ kɛlɛba filanan min ni farafindenw caman y'u niyɔrɔ ta o la. A fait tomber certains complexes. O kɛra sababu ye jɔnyɛrɛlakow caman tun bɛ ka olu labin. Et le désir de liberté, d'indépendance s'exprime de plus en plus ça et là. Ka yɛrɛma hɔrɔnya ani kanabila nege don maaw na k'o walankata fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Modibo Keïta, secrétaire d'État. Modibo Keïta, ale min tun ye faso ka secrétaire ye. N'est pas à ce moment-là pour l'indépendance. Il préfère l'interdépendance. O yɔrɔ la ale tun tɛ yɛrɛma hɔrɔnya kosɔn nka a tun bɛ min fɛ o ye jamanaw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ u gulonnen ka se ka to ɲɔgɔn na. Il estime que le nationalisme étroit est dangereux et illusoire. A y'a jateminɛ k'a fɔ ko jamana kanu ka o dan i yɛrɛ kunni kɔrɔ walima i ni masuruna jamana kɔrɔ ko o ye fɛn ye fɛn min ni farati b'o la n'o ka jugu ko wa o ye yɛrɛ nɛgɛn de ye. Et qu'il faut rester dans les grands ensembles. Ko wa to ka kan ka kɛ kulubaw olu kɔnɔna na. Nous savons qu'à l'heure actuelle. An b'a dɔn ko an bɛ tuma min na i n'a fɔ sisan. Dans certaines régions de l'Afrique. Farafina a marayɔrɔ dɔw la. D'autres anciennes colonies. Jamana maralen kɔrɔ dɔw. Ont été élevées. Olu nana lakɔrɔta. Au niveau d'États indépendants. Ka olu bila kundama la min bɛ jamana yɛrɛtalenw kofɔ. Nous savons que l'indépendance. An b'a dɔn ko yɛrɛma hɔrɔnya. Eh bien, est un mot qui fouette. O ye dakurunya min ni a bɛ maga. La dignité ou l'amour propre. Min bɛ maga hɔrɔnya ani kanuya jɛlen na.
d'un pays colonisé. N'o bɛ tali kɛ jamana maralen dɔ la. Nous savons également An b'a dɔn fana ko que c'est une formule bɛnkan kuma dɔ de don. tentante, mais nous, Africains, Nka anw farafindenw qui savons que dans ce siècle de l'interdépendance, an b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ni o ye dulon ɲɔgɔn na wagati ye ni o ye dafa ɲɔgɔnya wagati ye. ou même les pays les plus évolués, O wagati min kɔdɔ na jamana minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu yiriwalen don kosɛbɛ. qui ont tous les attributs de leur souveraineté, Olu ka kuntigiya cogo dafalen bɛɛ lajɛlen min bɛ u bolo. sont obligés Olu wajibiyalen don de faire abandon d'une partie de cette souveraineté ka ban o kuntigiya fan dɔ la pour s'imbriquer dans un ensemble. walasa ka se ka don kulu dɔ la. Nous avons compris An y'a faamuya que ce serait un retard de notre part, ko o na kɛ wagati tɛmɛnen ko ye anw bolo. un recul dans l'évolution de l'histoire, O na kɛ kɔkan tagama ye tariku o sigi cogo ɲɔgɔn kan o ta fan fɛ. que de nous attarder au stade du nationalisme étroit, Ko ka an yɛrɛ to kow bolo la ko minnu bɛ tali kɛ jamana kelen walima jamana kuluni fitinin dɔ o dɔrɔn kanuni la. qui trouve sa formulation dans une indépendance quelquefois illusoire. O min ni o bɛ a ka ɲɛfɔli cogo sɔrɔ tuma dɔw la yɛrɛma hɔrɔnya sugu dɔ kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya min ni o ye nɛgɛnifɛn ye ni o ye yɛrɛ lafilifɛn ye. Cette position, ce refus de l'indépendance, O jɔse min filɛ o ye ani o ban min filɛ o ye ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya ma. n'est pas partagée par un grand nombre de nationalistes africains qui se battent pour retrouver leur souveraineté internationale. Sɔn ma kɛ o ma mɔgɔ caman fɛ mɔgɔ minnu ni olu ye fasolandiw ye golofina minnu ni olu tun bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa u ka kuntigiya ka ɲɛsin diɲɛ jamana tɔw ma u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Il faut dire que le Ghana a accédé à l'indépendance l'année d'avant. A ka kan k'a fɔ ko Ghana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san min sera ka kɔn o ɲɛ. Et que son exemple, le panafricanisme de Kwame Nkrumah, son président, Ko ani a ka misali ni o ye farafina bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'o hakilinan bɔra Kwame Nkrumah la ni o de ye Ghana jamanakuntigi ye. séduit de nombreux Africains. O kɛra sababu ye ka farafin jamana kɔnɔdenw caman bɛ yen ka olu ɲɔni. Le désir de se libérer devient de plus en plus fort. Nɛgɛ min tun bɛ yen ni o bɛ tali kɛ i ka se ka i yɛrɛ hɔrɔnya o nɛgɛ o barika bonyana ka taa fɛ. Il s'exprime avec force en Algérie. A bɛ kuma ni fanga ye Algérie. La 4e République en France a de plus en plus de mal à contenir cette poussée nationaliste. Fanga ta ko naaninan min tun bɛ Faransi jamana kan a tun ka gɛlɛn o bolo kosɛbɛ ka se ka kunbɛnni kɛ ka a ɲɛsin fasolandiw olu ka kɛwalew ma. Qui va précipiter sa chute. Min bɛna kɛ sababu ye ka a labinni tɔ teliya. C'est dans ces circonstances que le général de Gaulle O cogoyaw de la général de Gaulle va arriver aux affaires en mai 1958. o bɛna ka na ɲɛmɔgɔya ta ka bɛn ni san 1958 o dabata kalo ye n'o ye san kalo 5nan ye. Le général de Gaulle qui a été rappelé au pouvoir en France en cette année 1958 Général de Gaulle ale welele k'a kana fanga na Faransi ni san in na ni o bɛna san 1958 ma. propose une nouvelle conception des rapports de la métropole avec les peuples africains qui lui sont associés. Ale nana kana ni faamuyali cogo kura ye min bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya la farafin jamanaw ka ɲɛmɔgɔya soba Faransi ani farafina jamana kɔnɔden tɔw minnu n'olu faralen b'a kan. Il faut dire que les velléités d'indépendance se font de plus en plus sentir. Min ye murutiliw ye ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya ma o tun bɛ ka dɔn dɔɔni ka taa fɛ. Et l'homme du 18 juin 40 san 1940 o wasiwara kalo n'o ye san kalo 6nan tile 18nan don o cɛba ye. n'a pas oublié le rôle primordial joué par l'Empire dans la Seconde Guerre mondiale. O ma ɲina jɔyɔrɔ min kɛra kɛlɛmasadugu fɛ diɲɛ kɛlɛba 2nan kɔnɔna na. La victoire est aussi à mettre au crédit de ces territoires qui ont payé un lourd tribut pour libérer la France. Sebaya in fɛnɛ ka kan ka fɔ fɛnɛ ka dugukolow jansa ni a ye olu minnu n'olu ka mɔgɔ caman tora a la walasa ka Faransi bɔ bolo la. Il propose alors d'organiser un référendum constitutionnel A y'a laɲini o la ko ka kandili dɔ kɛ n'an k'o ma ko référendum ka ɲɛsin sariya sunba ma. pour un statut dit de la communauté. Walasa ka sigikan sɔrɔ sigikan min ni o bɛ kulu kofɔ. Un ensemble qui permettra à chacun de ces territoires O fara ɲɔgɔn kan kulu o bɛna kɛ o jamana ninnu bɛɛ kelen-kelen ma sababu ye d'exercer toutes les prérogatives de l'autonomie interne avec l'aide de la France. u ka se sariya b'u yamaruya fɛn fɛn na ko latigɛli la u yɛrɛ ye u ka jamana kɔnɔ u ka se k'o kɛ ni dɛmɛni ye dɛmɛni min bɛ bɔ Faransi yɔrɔ. Il annonce, alors que personne ne s'y attendait,
qu'il donnera au résultat du référendum sur la Constitution un sens particulier dans les territoires d'outre-mer. Asrala ola ka la selike kata sura mko shira sigilen kuntenai ko avena jabili do di membe talike jabi usrali la kandili senfe avena koro jonjon di uma ka nyasin jamana uma munu be ko ji kofe. Un vote négatif signifierait la volonté d'indépendance immédiate à laquelle il s'engage à ne pas faire obstacle. Ni kalata kera kalata mi na manye o korona ke ka fa ko mo ba fe yoroni kelen ko ka yere ma horonyata ka nyasi o yere ma horonyama de goli laidu ta ka fa ko atna no bali. Au contraire, un vote affirmatif nga kateme wore beka ni kalata kera mi jabi nyana ouvrirait au territoire, groupé ou non, la possibilité de constituer avec la France un ensemble communautaire où chacun disposerait de son autonomie. Obina ke sababu ye dugukolo uluma munu farale me nyugon kan walma munu ma fara nyugon kan ka chugonya di uma walsa uni faransi ukase ka kulu sigi senka kulu min kwana na bekelengele na seki ka kula tige ire mais où les affaires importantes seraient gérées en commun. Nga na kera kisa na fama bawi o kisa na fama ube jamana je ko unyana bo nyugon fe. Ce risque pris, O farati min tara. Le général se lance aussitôt dans une longue campagne en faveur du oui. Le général de Gaulle asrala ola ka wulika jo belebele ko dabo walsa mogoka awofo. Une campagne à travers l'Afrique tout entière où il faut expliquer le contenu de son projet. Wulika jo belebele ko ke farafina adugukolo ulu beka. Wulika jo min senfe aba fe femi ka ke para latigelen kono kuma ye femi abe o fesefeselu o nyafalu ke mogowi. En vérité, tiena jamais la France ne fut plus fière de l'œuvre africaine. Abada Franci allemand ni sodia tun kewale la kewale min kera farafina fe Qu'elle a accompli. ayo o min dafa Non, ayi cette œuvre, elle ne la renie pas. o kewale min flewe Franci ati dala chaula Et elle est prête aujourd'hui à la poursuivre, quoique, alla benen dombi o kewale katani o ye amana ke chogo chogola certainement, dans des conditions sigate ala chatu ulu konana tout à fait nouvelles chatu munu ni olu ye chatu kura kura wi qui sont imposées min wajibi alendo par l'évolution des peuples ka sababu ke jamana kono don olu yiri wa chogo yi et par le mouvement général du monde. ani jien rebe ka lamaga ke chogo mina furuba lamaga ke chogo mina Quelles conditions? chatu jume En voici deux. fla bonyogon ko fleni La première de ces conditions, o chatu la folo folo c'est qu'il est naturel et légitime a benen do dani yɛrɛ cogo bɛ bɛn ni ayo bɛ sɔn a ma que les peuples africains accèdent à ce degré politique ko farafina jamana kɔnɔdenw olu ka se ka ni kundama sɔrɔ politiki ko sira fɛ où ils auront la responsabilité entière de leurs affaires intérieures. ni olu na se ka kuntigiya dafalen u na se ka o sɔrɔ ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔ kow ma Où il leur appartiendra d'en décider eux-mêmes. a na kɛ olu yɛrɛ de ka ko ye ka olu kow latigɛ u yɛrɛ ye Bref, dakuruɲɛ kelen na de se gouverner eux-mêmes. u k'u ka maraw ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye Et le deuxième principe, ani chatu filanan ye min ye et le deuxième principe, c'est cette règle ani o chatu filanan ye min ye o tagabolo filanan qui s'impose à tous les esprits de bon sens, min bɛ wajibiya hakilima bɛɛ kan que dans le monde comme il est, diɲɛ bɛɛ bolo min na bi il est nécessaire a ka kan que s'établissent de grands ensembles ko kulubaw olu de ka sigi sen kan économiques, min bɛ tali kɛ sɔrɔ la politiques, politiki ko la culturels lɔɔni ko la et aux besoins des grands ensembles de défense. hali n'a ka kan yɛrɛ fana ka kulubaw sigi sen kan min bɛ lakanali kofɔ C'est le deuxième principe o ye tagabolo filanan de ye que le gouvernement de la République, sous ma direction, ko jamana ka fanga min ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo met à la base o bɛ min kɛ sinsinnan ye des propositions qu'il va faire dans peu de temps ka o kɛ laɲiniw jusigilanw ye laɲini minnu ni a bɛn'o kɛ sɔɔni au suffrage de tous les citoyens kalataw olu senfɛ min bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ ma des territoires d'Afrique farafina dugukolow kan et des citoyens de la métropole. ani maa minnu fana bɛ yen k'a fɔ k'olu ye faransi o jamana kɔnɔdenw ye Quelle proposition? laɲini jumɛn Quel est le projet bolodali jumɛn qui va être soumis au choix libre et conscient de tous?
min bena ta ka o don sugantili kanabilalen kɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ bɔ min kalama. C'est celui de la communauté. O ye kulu ta de ye. Cette communauté aura des institutions. O kulu o bena lasigida dɔw sɔrɔ, kulatigɛda dɔw sɔrɔ. Le président de la communauté. Kulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba. Le conseil exécutif de la communauté. Tɔn min bɛ lawaleyali kɛ ni o bɛ kulu kofɔ. Où se réuniront les chefs de gouvernement avec les ministres. Fanga ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen bena ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna na ka lajɛ kɛ ka fara ministriw kan. Chargé des affaires communes. Minnu bɛ u wasa don foroba jama ka kisaw la. Et le Sénat de la communauté. Ani kulu ka tina. Formé par le représentant de tous les territoires et de la métropole. O tina bulon kɔnɔna na maa de bɛ yen k'a fɔ ko olu ye Faransi ka cidenw ye ani farafin jamana ka cidenw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ. Et qui déléguera des affaires communes. Enfin, une cour d'arbitrage. Olu de bɛna kuma foroba kisaw kan. A laban na sa min ye kiiribulon dɔ ye min bɛ jaratigɛli ko fɔ o bɛna sigi sen kan. Pour régler sans heurts les litiges qui pourraient se produire. Walisa fɔɲɔgɔnkɔ minnu mana kɛ yen kɛlɛ minnu mana kɛ yen ni o kɛlɛw bɛ se ka kɛ k'olu koɲɛw ɲɛnabɔ. Entre les uns avec les autres. Mɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Cette communauté-là. O kulu min kofalen filɛ o ye. Je vais la proposer. Ne bɛna o laɲini de kɛ. Je vais la proposer à tous et à toutes ensemble, où qu'ils soient. Ne bɛna o laɲini kɛ bɛɛ kelen kelen de ɲɛna kulu bɛɛ lajɛlen ɲɛna u mana kɛ fan o fan fɛ. On dit, mais nous avons droit à l'indépendance. A mana kɛ mɔgɔw sugu o sugu ye batoli yɔrɔw fɛn o fɛn église o minnu bɛ tɔn wɛrɛw la o an ni yɛrɛma hɔrɔnya ka kan. Mais certainement oui. Nka siga tɛ a la awɔ. D'ailleurs. O yɛrɛ bɛ kɔfɛ. L'indépendance. Yɛrɛma hɔrɔnya. Quiconque la voudra. Ni mɔgɔ min bɛ a fɛ. Il pourra la prendre aussitôt. A ka d'a ye tumani min yɛrɛ la dɛ o tumani bɛɛ a bɛ se k'a ta. Comme la majorité des leaders africains qui ont une fonction au sein du Parlement. I n'a fɔ farafinna ɲɛmɔgɔw caman bɛ jɔyɔrɔ bɛ olu la wasabulon kɔnɔ. Modibo Keïta au Soudan va mener une campagne pour le oui. Modibo Keïta ale bɛna wulikajɔ ka o sigi sen kan walasa mɔgɔw k'a fɔ ko awɔ. Au référendum de 1958. Kandili n'an ko ma ko référendum o min bolodalen tun bɛ ka bɛn ni san 1958. Soudanaise et Soudanaise. Sudanka cɛ n'a muso. À tous ceux qui ont à cœur. A bɛ fɛn dusukun na. La grandeur et la prospérité de notre territoire. An ka jamana bonya ani a yiriwali bɛ fɛn dusukun na. Membres et sympathisants de l'Union soudanaise ou d'autres formations. Aw minnu ye Union soudanaise walima tɔn wɛrɛ o tɔndenw ye walima o kanubaw ye. Nous vous invitons. An bɛ aw wele ka welekan lase aw ma. À vous mobiliser. Ko aw ka wuli ka jɔ. En faveur du oui. Walisa k'a fɔ ko awɔ. Qui consacrera. O min bɛna kɛ sababu ye. L'indépendance de notre territoire. Ka yɛrɛma hɔrɔnya di an ka dugukolo ma. Dans la communauté africaine. Farafinna kulu kɔnɔna na. L'un des piliers. Ni o ye jɔsen dɔ la kelen ye. De la grande communauté que nous construirons avec la France. Kuluba tɔgɔla an bɛ min kɔnɔna na ni Faransi ye. Hormis la Guinée de Sékou Touré qui va effectivement voter non à ce référendum. Fo ni a bɔra la Guinée la ni o ye Sékou Touré ka la Guinée ni ale bɛna a y'i fɔ Kandili ni senfɛ ni o ye référendum ye. Et accéder aussitôt à l'indépendance. Ani o yɔrɔnin bɛɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Le reste des territoires qui a massivement voté pour le oui. Dugukolo tɔw minnu bɛ yen ni olu caman ye kalata kɛ k'a fɔ ko awɔ. Va rester dans la communauté. Olu bɛna kana to kulu kɔnɔ. Et 2 mois plus tard, au mois d'octobre 1958. Kalo fila tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn ni san 1958 o comité kalo ni o ye san kalo 10 ye. La République soudanaise est proclamée et Modibo Keïta qui a fait campagne à travers le pays pour le oui. Soudan jamana welewele dara. Modibo Keïta min ni a ye wulikajɔ kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka mɔgɔw lafaamuya ka a ɲɛsin awɔ fɔli ma. Est choisi pour diriger la présidence du gouvernement. O nana kana ɲɛna tɔmɔ walisa a ka fanga ɲɛminɛ ka fanga kuntigiya ta. Conseil du gouvernement du Soudan. Kulu min sigilen do sen kan Soudan fanga fɛ. Est transformé en gouvernement provisoire de la République. O yɛlɛmana k'o kɛ fanga ye fɔlɔ min bɛ to senna jamana tɔgɔ la. La réglementation en vigueur. Sariya min bɛ senna. Demeure applicable. O bɛ to waliyali la. Jusqu'à l'intervention des dispositions nouvelles. Fo kana se sariya kuraw sigili ma sen kan. Messieurs. Balimaw. Si vous approuvez le projet qui vous est ainsi présenté. Ni aw sɔnna ni laɲini ma laɲini min jirala aw la sisan. Cette journée constituera. Bi don o n'a kɛ don ye. Pour nous une date historique. Anw ta fan fɛ don min ni a bɛna to dɔfɔ kɔnɔna na tariku kɔnɔna na. Celle de la naissance de la République soudanaise. Ni o don ye Sudan jamana bange don ye. Premier État membre de la communauté. Ni o ye jɛkulu o jamana fɔlɔ ye. Constitué
sur la terre d'Afrique. min sigira sen kan farafina dugukolo kan. La proclamation de la République soudanaise n'est qu'une étape pour Modibo Keïta, le nouveau président du gouvernement. A fɔlen ko Sudan ko o kɛra jamana ye o kɔni ye sendanya de ye Modibo Keïta bolo ni ale fanga o ɲɛmɔgɔ kura ye. Son ambition est la création d'un État fédéral en Afrique occidentale française. A bɛ min fɛ o de ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan jamana dɔ ko o sigi sen kan farafina tilebiyan fanfɛ bolo fɛ min bɛ Faransi ka mara kɔrɔ. Projet combattu par le président Félix Houphouët-Boigny de Côte d'Ivoire. O ye ŋaniya ye ŋaniya min ni o kɛlɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana masakɛ fɛ ni o ye Félix Houphouët-Boigny. Mais le poids dont jouit Houphouët auprès des Français ne le décourage pas. Nka fanga min bɛ Félix Houphouët-Boigny la Faranskaw olu kɛrɛfɛ u ma Modibo Keïta fari faga. Modibo Keïta décide de mener une longue campagne pour convaincre les Africains. Modibo Keïta ye a latigɛ ka wuli ka jɔ kuntagala jan kɛ walasa ka farafindenw lafaamuya. Du bien fondé de cette idée de fédération. K'a ɲɛsin hakilina jɛlen min bɛ ale la fara ɲɔgɔn kan ma. Le gouvernement général de l'Afrique occidentale française foroba fanga min bɛ yen ni o bɛ farafina tilebiyan fanfɛ bolo ko fɔ min bɛ Faransi ka mara kɔrɔ. est créé par un décret de 1895. O sigira sen kan fama ka sariya dɔ fɛ min taara ka bɛn ni san 1895 ye. Il a rapproché l'homme de la forêt de celui de la savane. A ye siyaw gɛrɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ni olu kun bɛ cɛncɛn kan ani minnu kun bɛ tu kɔnɔ. Celui de la côte de l'habitant des terres intérieures. Minnu kun bɛ tintin kan ani minnu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɔnɔna na a ye olu gɛrɛ ɲɔgɔn na. Il a créé a ye ladani kɛ un ensemble de liens économiques et humains. Ka a ɲɛsin jɛɲɔgɔnyaw ma jɛɲɔgɔnya minnu bɛ hadamadenya ani sɔrɔ ko fɔ. Malgré 64 ans de brassage, hali ka sɔrɔ ko san 64 ko o kɛra dantɛmɛko la. Le Sénégalais est parfois considéré comme un étranger. Sénégalika o jatelen bɛ kuma dɔ la i n'a fɔ dunan. Lorsqu'il franchit les limites de son territoire. Ni a bɔra a ka jamana dancɛ kɔ kan ka ban. L'Ivoirien ne se sent pas souvent à l'aise. Côte d'Ivoire ka o tɛ lafiya a fari la. Lorsqu'il a quitté l'ombre des épaisses fondaisons de la forêt. Ni a bɔra a ka tufin olu suma na. Au moment o waati la. où l'on dénonce le nationalisme comme dépassé dans ce siècle de l'internationalisme. O tuma la ni mɔgɔw bɛ ka a jira k'a fɔ ko faso kanu ko ye fɛn ye ni tɛmɛkɛlen don o kan. Zan ko tuma min bɛ senna nin ye ni o de ye jamanaw donni ye ɲɔgɔn na. Où l'isolement est mortel aussi bien pour les vieux pays que pour les jeunes. Tuma min fana kɔnɔna na kelennatoli o ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ mɔgɔ faga. Sifinw ta fanfɛ o ani hali minnu tɛ sifinw ye. On les appelle à l'union fraternelle des peuples. U bɛ wele ko u ka badenya gɛrɛ ɲɔgɔnna kɛ siyaw ta fanfɛ. Sont démentis tragiquement par les événements. Ko minnu bɛ ka dada ɲɔgɔn kan o kɔni kɛlen bɛ ka o nkalontigiya fo ka se saya ma. Devons-nous donc choisir ce moment? Yala an ka kan ka nin wagati suganti wa? Pour exacerber les particularismes locaux. Walasa danfara minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔna na k'o yira k'o dama tɛmɛ wa? Multiplier les causes de friction et d'incidents. Ka tila ka dɔ fara sababuyaw ka sababuya minnu kɛra sababu ye ka an fɔ ɲɔgɔn kɔ ka tila k'an kunkari ɲɔgɔn na. Nier à l'Ivoirien. Ka dalacɛli kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire kama. Au Soudanais. Sudan kama. Au Mauritanien. Mauritanie kama. Au Dahoméen. Dahomey kama. Au Sénégalais. Sénégal kama. Au Nigérien. Niger kama. Au Voltaïque. Haute-Volta kama. Droit d'établissement. Jo sariya min bɛ o bolo ka sigi. Droit de vie parce qu'il n'est plus dans les limites de son pays d'origine. Jo sariya min bɛ a bolo ka ɲɛnamaya ka d'a kan a tɛ dancɛw la dancɛ min ni u bɛ a yɛrɛ ka jamanaw ko fɔ. Non. Ayi dɛrɛ. 1000 fois non. Siɲɛ 1000 ayi. Il faut que par notre seule volonté. Fo an kelen pe de sago de fɛ. Notre seule action d'Africain ne souffrant d'aucun complexe. An kelen pe de ka kɛwale fɛ ni o ye farafinya kɛwale ye. I ka se ka yɔrɔ fan si kana ye an na. Jɔn yɛrɛ la yɔrɔ fan si kana ye an na. Nous donnions corps et vie. Ko an ka se k'an farikolo n'an ka ɲɛnamaya bɛɛ de di. À ce que le régime colonial a édifié. Ka a ɲɛsin fɛn min ni jɔnya fanga ye o lawuli ko o jɔ an cɛma. Et qui a accéléré notre prise de conscience africaine. N'o de fana kɛra sababu ye an yɛrɛ ka se an ka farafinya kɔnɔna na ka bɔ an yɛrɛ kalama. La fédération d'AOF. Ni o ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye AOF. La confiance que vous venez de me témoigner. Aw bɔra ka danaya min seereya kɛ ne ye sisan. L'autorité dont vous venez de m'investir. Aw bɔra ka fanga min di ne ma sisan. Seront sans réserve. O na kɛ fanga dafalen tɔ tɛna to min na. Au service de l'unité africaine. O fanga min ni o bɛna ka na bila farafinna ka kelenya labaarali la. Au cours de cette année 1958, ni san kofɔlen min filɛ o ye n'o ye san 1958 ye. Une nouvelle crise éclate au sein du Rassemblement démocratique africain, le
le RDA Fereke kura gɛlɛya kura o nana kana don RDA kɔnɔna na. entre les fédéralistes Faraɲɔgɔnkan hakilinan tigilamɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ. et les antifédéralistes. Ani minnu t'a fɛ fɛnɛ faraɲɔgɔnkan ka kɛ. C'est dans ce contexte que s'organise une conférence à Bamako dite des fédéralistes. O hokum de kɔnɔna na labɛnw kɛra labɛn min ni o bɛ tali kɛ lajɛ la lajɛ min welela ko faraɲɔgɔnkan hakilinan bɛ minnu na olu ka lajɛ. Elle réunit 4 États. Jamana 4 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Le Soudan, le Dahomey, la Haute-Volta et le Sénégal. Soudan ani Dahomey, Haute-Volta ani Sénégal. Le but est de créer les modalités de la naissance d'une fédération regroupant les 4 États. O kun bɛ ka sigi ka hakilinan jagabɔ k'o de kɛ. Hakilinan jagabɔ min bɛ tali kɛ kulu ladani na kulu min kɔnɔna na jamana 4 b'a kɔnɔ. Le 17 janvier 1959, san 1959 o binabulen kalo tile 17 n'o ye san kalo fɔlɔ ye. les 4 nations proclament à Dakar Ni jamana 4 ninnu olu nana weleweledali kɛ Dakar. la création d'un État fédéral. Ils le baptisent Fédération du Mali. Ko u ye faraɲɔgɔnkan jamana sigi sen kan u bɛ a tɔgɔ da ko Mali faraɲɔgɔnkan kulu Fédération du Mali. L'Afrique consciente, Farafina min bɛ a yɛrɛ kalama. celle qui évolue parce qu'elle a de nouvelles perspectives, Min bɛ taa ɲɛ ka da kan hakilinan kura bɛ a la. celle qui veut avoir sa personnalité propre, Min b'a fɛ ka a yɛrɛkun ka mɔgɔya jɛlen sɔrɔ. peut jouer un rôle déterminant Ka se ka jɔyɔrɔ belebele fa. dans la lutte gigantesque entre les forces de destruction et celles de paix. Kɛlɛ belebele la kɛlɛ belebele min ni a bɛna o kɛ cɛni fangaw ani hɛrɛ fangaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Soucieuse de la libération de l'homme, de la faim et de la maladie, Tɔn in ka hamina ye min ye o ye ka adamaden hɔrɔnya ka bɔ kɔngɔ ani bana ma. notre Afrique, pacifique et humaine, An ka farafina o ye farafina ye min bɛ hɛrɛ kofɔ wa ni a bɛ mɔgɔya ni hadamadenya la. contre vents et marées, mobilisera toutes ses ressources Ka fɛn bɛɛ lajɛlen kunbɛn o na seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka nafasɔrɔ siraw lawuli ka jɔ pour réaliser son unité, walisa k'a ka kelenya waleya garante de la cohésion de la communauté. ni o de bɛ kɛ sababu ye kulu mɔgɔw sɔgɔli ɲɔgɔn na k'o sɛmɛntiya. Sous le poids de la Côte d'Ivoire qui est important, Côte d'Ivoire ka fanfɛla la ni o ye yɔrɔ min ni a nafa ka bon. le Dahomey et la Haute-Volta ne tardent pas à se retirer de la jeune fédération. Dahomey ani Haute-Volta olu ma wagati yɛrɛ ta ka u yɛrɛ fosi ka bɔ nin faraɲɔgɔnkan kulu kura in na. Restés seuls, A tolen a kelenna le Soudan et le Sénégal mettent en place les institutions qui vont régir leur fédération. Soudan ani Sénégal olu nana ka na lasigidaw sigi sen kan minnu bɛna ɲɛnabɔli kɛ ka ɲɛsin u ka faraɲɔgɔnkan kulu ma. Le Parti de la Fédération africaine, l'Assemblée et le gouvernement. Parti min bɛ yen ni o bɛ faraɲɔgɔnkan kofɔ farafina wasabulon ani fanga. À ce moment se pose alors la question de savoir qui va diriger le gouvernement fédéral. O wagati de la sa ɲininkali nana ka na kɛ o ɲininkali min ye ni o de ye k'a dɔn ko jɔn de bɛna faraɲɔgɔnkan fanga ɲɛminɛ. Léopold Sédar Senghor est candidat. Léopold Sédar Senghor ale kun y'i kanbɔ a nɔfɛ. Modibo Keïta aussi. Modibo Keïta fana kun y'i kanbɔ. Mais il sera fait secrétaire de l'organisation avant d'en être en avril 1959 le président du gouvernement fédéral. Nka ale nana ka na kɛ tɔn in o ka secrétaire ye yanni a ka kɛ san 1959 o kungodibi kalo n'o ye san kalo 4nan faraɲɔgɔnkan fanga o ɲɛmɔgɔ ye. Puisque jusque-là, il a son idée bien à lui de l'indépendance. Ka d'a kan fo ka na se nin yɔrɔ ma hakilina min bɛ ale la min bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la o de b'a kɔnɔ. Pour Modibo Keïta, Modibo Keïta ta fan fɛ ce n'est pas vraiment la priorité. o tɛ fɛn kɛta fɔlɔ kɔni ye. Ce sont les grands ensembles qui permettent l'émancipation. Nka faraɲɔgɔnkan kulubaw o de bɛ a to mɔgɔw ka se ka bɔ a bolo la. Mais il faut l'assentiment des autres pour les créer. Nka fo tɔw yɛrɛ fana ka se ka u sen don a la k'a ka di u ye walisa ka kulu in ladan. Parviendra-t-il à réaliser ce grand ensemble dans une région où il n'est pas vraiment le maître? Yala a na se ka o kulubaw k'o sigi sen kan wa jamana kɔnɔna na jamana minnu n'o kuntigiya t'a bolo. Cette fédération du Mali résistera-t-elle aux personnalités de ceux qui la dirigent? O faraɲɔgɔnkan kulu min kofɔlen filaw ye Mali tɔgɔ la yala mɔgɔ minnu bɛ ka a ɲɛ minɛ a na se ka kisi olu bolo wa. Me tournant vers notre partenaire de la communauté, Ka an ɲɛsin an jɛɲɔgɔn ma kulu kɔnɔ la République française. Faransi jamana Je rappelle n bɛ hakililajigin kɛ que la 4e République s'est créée des difficultés dans des territoires de l'ex-empire colonial français ko Faransi fanga 4nan ye gɛlɛyaw ladan a yɛrɛ ye dugukolow kan ni o tun ye Faransi ka masa dugukɔrɔw maralenw kɔnɔna ye. parce qu'elle a chaque fois hissé au pouvoir des ombres, Ka d'a kan fanga sen fɛ a ye dugudugulako dɔw ka olu kɛ c'est-à-dire des hommes politiques o kɔrɔ ye k'a fɔ politigimɔgɔ dɔw
ayant perdu toute autorité a ka kuntigiya bɛɛ lajɛlen tilara la sur les populations qu'il représentait. jamana kɔnɔdenw olu kan a tun bɛ ka minnu nɔna bila Il ne faudrait pas qu'en Afrique occidentale, a man kan tuguni farafina o tile bɛ yan fanfɛ bolo fɛ la 5e République s'attachât encore ko jamana a tako duurunan u ka labɛn kɛ kura ye à de grandeurs décadentes. ka se kundamaw ma kundama minnu ni olu cɛ ka jugu. Pour lui, l'indépendance des micro-États de poussière de nations n'avait aucun intérêt en soi. ale kɔni ta fanfɛla la jamana fitininw kɛli ka ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jamana mɔrɔɲɔnu nafa foyi tun tɛ u la ale bolo. L'autonomie internationale, la souveraineté internationale n'avaient d'intérêt que si les territoires colonisés ka ko latigɛ i yɛrɛ ye diɲɛ seligana ni jamanaw ta fanfɛ ani yɛrɛ kuntigiya diɲɛ seligana ni jamanaw ta fanfɛ nafa tun bɛ o la n'a sɔrɔ jamana minnu n'olu bɛ jɔnya kɔrɔ se rassemblaient au sein d'un grand ensemble plus viable, plus adapté. n'olu bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan kuluba kelen kɔnɔ min ni ɲɛnamaya bɛ nɔgɔya o la wa n'o bɛnnen don. Pour reprendre aux grands ensembles qui se construisaient un peu partout. walasa ka jaabili kɛ ka ɲɛsin kulubaw olu ma olu minnu tun bɛ ka sigi sen kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ. L'unité africaine d'abord. farafina ka kelenya fɔlɔ. C'est ce qui va constituer l'un des principaux combats de Modibo Keïta. o de bɛna kɛ Modibo Keïta ka kɛlɛ o samasen dɔ la belebele ye. Et qui va aboutir à la fin de la décennie 50. wa min bɛna ka na kun cɛ san 1950 sanw na. À la naissance de la Fédération du Mali. ni Mali fara ɲɔgɔn kan tɔn bangeni ye. Qu'il crée avec le Sénégal et le Soudan. a ye min ladan ni Sénégal ani Soudan ye. awɔ bita an ka a bila ni yɔrɔ la ni ala ma basi kɛ sa jamu natɔ o kɔnɔna na an bɛna fana jamu in atako filanan ye fɛn min ye ka u dalaminɛ wagati kosɔn nin kɛra Outlook garisɛgɛ kɛra min ye Alain Foka ni ale ye kunnafondila ye faranskaw olu ka laselida min bɛ yen n'a bɛ wele ko RFI ale ye fɛn min fɔ Baba Modibo Keïta o kun kan n'a taamaɲɔgɔn olu kun kan hakili la fana a ye faamuyali sɔrɔ nin na ka baro in lase aw ma Barabokom ale ye jagokɛla ya sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako ma yan an bɛ aw fo ka aw walimadɔn dan tɛ foli min na ka d'a kan min ye Baba Modibo Keïta ye ala ma hinɛna na k'a ka yafa an ma a m'a tɔ to jamanako la a m'a tɔ to farafina ka kelenya la k'a kɛ k'a ɲɛ k'a fɔ k'a ɲɛ a tuma ani a wagati ani a cogo la nin de kɛra Outlook garisɛgɛ ye kuma bɔr'u la Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadu Fofana Kadafi kuma ka so Puba Desire Mariko an ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma